Ambalima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman dɔw bɛ ka taa aw kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la k'a fɔ ɲɛna a k'aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la sefa wari miliyɔn 131 o de bɛnna musaka ma musaka min ni o bɔra Orange Mali ka adamadenya dɛmɛli jɛkulu fondation Orange Mali yɔrɔ k'a kɛ dɛmɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo tako 24 na o kadara kɔnɔ dɛmɛ in dili kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn tarata don ma Palais des Sports la Bamakɔ Mali ministri min ni o ka caw bɛnnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ani adamadenya dɛmɛli waleyaw kama ale tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ ka fara octobre kalo denfa kan min kɛra ɲinanta ye Alhamidu Badini a n'a ka jatala Abdoulaye Sogodogo olu de kɛra baara ninnu seere Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la fɛn minnu sɔrɔla ka bɔ kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an k'o lajɛ. Ni y'a san 12 ye bolodiɲɔgɔnma bɛ fondation Orange Mali ani ɲɔgɔn dɛmɛ minisiriso cɛ adamadenya jigituguli baaraw la o kadara kelen kɔnɔ sefa wari miliyɔn 131 o dɛmɛ de bɔra ni fondation in yɔrɔni ka ɲɛsin musojɛkulu ani lujuratɔ tɔn maaw ma ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli hukumu kɔnɔ fɛn min bɛ sɔrɔ ni dɛmɛ cɛ la o de ye suman sange sulenw lakɔliso minɛnw finiw baarakɛminɛnw yiriwa kosɔn kɛnɛya minɛnw fo ka taa bila lujuratɔw ka sen saba bolimafɛnw kan. An bɛ nin wulikajɔ in kɛ san o san ni y'a san 12nan ye donc parce que mois d'octobre est mois de la solidarité fondation yɛrɛ ye solidarité de donc ni nin kalo in sera ministère bɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen d'aw ma yalasa an ka n'a fɔ an bɛ baara minnu kɛ et puis an bɛ dɔn minnu kɛ donc aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an ye fɛn minnu di bi kayew b'a la denmisɛnninw ka école taminɛw de façon générale o b'a la balo b'a la baarakɛlaw fana b'a la musow ye muso pour que ka se k'u ka nakɔ sɛnɛ o baarakɛlaw bɛ donc n'i y'a jateminɛ ambulance fana b'a la tricycle an y'o kɛ ambulance ye pour que village kɔnɔ ni banabaatɔ ka bana furakɛli tɛmɛna dɔgɔtɔrɔso min bɛ u ka se ka taa n'a yɔrɔ wɛrɛ o ambulance fana dira bon équipement wɛrɛw dira o bɛɛ bɛ taa di centre de santé ma pour que k'u dɛmɛ u ka baara la donc journée in bɛ o hukumu de kɔnɔ donc an ye fɛn minnu di bi caravane fana organisera ani programme national de santé oculaire ani mɔgɔkɔrɔbaw ka tɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ SENPAM san o san an b'o caravane organiser o caravane nin fana bɛna daminɛ nin mois in kɔnɔ. ɲɔgɔn dɛmɛ ta ko 24 denfa ani jamana minisiri mun ka ca bɛɛlen don ɲɔgɔn dɛmɛ ani hadamadenya jigituguli baaraw ma olu ye waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin fondation Orange Mali ma ka d'a ka wulikajɔ la jamana gouvernement dɛmɛli la ka fantanya kɛlɛ ni dɛmɛ kɔtigɛbali kɛli ye yaasa dɛsɛbaatɔw ka nisɔndiya sɔrɔ wa minisiri wele kɛ tun ka ɲɛsin jamana setigiw fɛ u k'u jɛniyɔrɔ fin dɛmɛ na o mun ye Mali taabolo ye kabini lawale. Nin y'a siɲɛ 12nan ye Orange Mali bɛ nin kɛ san o san mois de la solidarité mana daminɛ tamasiyɛn damadɔ b'a kɔnɔ fɔlɔ ye min ye c'est que maa bɛ société dilan ka nafa de sɔrɔ n'i ye société dilan ka nafa sɔrɔ n'i ye hakilima ye ni société fana ye société hakilima ye i mana sɔrɔ kɛ i b'a lajɛ a sɔrɔ kɔnɔ minnu ka sɔrɔ tɛ se a yɔrɔ la i b'a lajɛ i b'olu fana dɛmɛ cogo min na olu ka se ka don latɛmɛ o ye dɛmɛ fɔlɔ ye filanan k'u dɛmɛ cogo min na u ka se ka se u yɛrɛ kɔrɔ sabanan k'u dɛmɛ cogo jumɛn na pour que olu fana ka maa wɛrɛ dɛmɛ a dusu n'a diya ka don u la an b'o de kɛnɛ kan tan nɔ donc u bɛ k'o kɛ anw ta ye mun ye a kɔnɔ an bɛ n'u fo parce que u bɛ dɔ de bɔ anw ka baara la an b'u dɛmɛbagaw fo parce que dɛmɛbaga mana caya n'i bɛ ko ci o ci la n'i dɛmɛbagaw cayara a bɛ ci kɛli diya i ye a bɛ ci kunnaya dɔgɔya donc an b'u fo o la an bɛ ala deli ɲinan ala ye ɲinan ta jira an na cogo min na ala ka san wɛrɛ ta jira an na o cogo la a k'a jira an na fana k'a sɔrɔ dɛmɛbaw cayara ni dɛmɛ sɔrɔbaw ye. san kalo 12 kɔnɔ fondation Orange Mali ka dɛmɛ bɛ sen na kɛnɛya kalanko dɔnko seko doni b'a la ani ɲɔgɔn dɛmɛ n'o ja dɔ yirala nin kɛnɛ in kan wa a ye waleɲuman dɔn diplôme di a dɛmɛ ɲɔgɔn jɛkuluw ma nin kɛnɛ kelen in kan fana. Nanzarala tɔnba Union Européenne ka jateminɛ jɛkulu min sigilen don sen kan kalata kama n'u ko a ma ko mission d'observation électorale de l'Union Européenne
olu ka jateminɛ baaraw kɔfɛ ka sanga ni Mali ka jamana ɲɛmasigi kalata kɔfɛla ye o gafe dɔ bɔra ni k'a dajira o gafe in kɔnɔna na o kɔnɔna kumaw bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye jamana ɲɛmasigi kalataw o tɛmɛnen kunkanko kumaw ye wa laɲini 29 o de fɛnɛ kɛlen don baara ɲɛdɔnna ŋanaw fɛ gafe in kɔnɔna na sigi dɔw kan ka sigi sen kan jateminɛ jɛkulu in fɛ ani politiki mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka hakili jagabɔ kɛ cogoya min na laɲini 29 ninnu olu kun kan olu ka se ka taa ni ka don ba la ka kɔn kalata nata wɛrɛw ɲɛ Amadou Diallo ani Samba Traoré Shelifula Jabaniso tɔgɔ la olu de kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Sadio Sidibe ale bɛna walawalali kɛ an ɲɛ. Nanjarala tomba Union Européenne ka kalata jatemina jɛkulu ye a ka jatemina gafu bɔ k'u bin Mali kalata kunkan ka bɛn ni octobre kalo tile 24 ye laɲini 29 de bɔra u ka jateminɛ kɔnɔ a ka d'u ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka minnu bila bala kalata nataw la jatemina gafe in kɔnɔ ni 29 do kalata jatemina jɛkulu ka bɔ Nanjarala tomba Union Européenne na a ɲɛmɔgɔ ni o ye Cécile Kenge ye a y'a jira k'a fɔ ani jamana politiki ɲɛmɔgɔw kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ min kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ye Ibrahim Boubacar Keita ka taga se mɔgɔ ma ani min kun bɛ ɲɔgɔn na ni o ye Soumaïla Cissé ye a y'a yira k'a fɔ jamanakuntigi sigi kalata fɛn nafama dun Mali bɛnkan fama la wa a fana kɛra gɛlɛya kɔnɔ ni o ye lakanabaliya gɛlɛya ye a ko kalata min kɛra a bɛ kɛ sababu ye kalata gɛlɛyaw fana ka dɔn fiɲɛw minnu b'a la k'olu furakɛ cogo ɲini a ko wa olu ka jateminɛ gafe a fanba ye nin de ye a ko laɲini 29 minnu bɛ yen n'u sɛbɛnnen don gafe kɔnɔ o dɔ ye k'a lajɛ Mali minisiriso la minisiriso min ɲɛsinnen don kalata labɛnni ma bolofara dɔ ka dayɛlɛ yen ka ɲɛsin kalataw ma n'u ko a ma ko division électorale permanente o bolofara in mana sigi a ka baara kɛ ni jɛkulu tɔw fana ye jɛkulu minnu da b'an ka kalata koɲɛw la i n'a fɔ CENI ani DGE laɲini wɛrɛ min kɛra o bi boli jɛlenya ka kalata kɔnɔ ani bɛɛ sen donni kalata la a y'a yira k'a fɔ u ka laɲini dɔ ye kalata jaabiw bɔli sariya dɔw ka ta o la min b'a yamaruya k'a fɔ jaabiw ka bɔ kalata so ni kalata so o tɛmɛnen kɔfɛ kalata sɛbɛnba n'o ye fichier électoral ye k'a lajɛ ka o sɛgɛsɛgɛ hali bi o tɛmɛnen kɔfɛ kalata bɛ kɛ kuma minnu kɔnɔ ni tako filanan yer'a la yɛrɛmankutu n'o ye campagne ye o ka se ka kɛ bawo a bɛ cogo min na o koronnen don Cécile Kenge y'a yira k'a fɔ maa minnu ye kalata baarakɛlaw ye olu tacogo ka bila baara la o ka lajɛ ka ninkura fiyɛ o la ani assesseurs fana olu fana bɛ ta cogo minnu na yɛlɛma dɔw ka don olu la fo ka taa se nafolo min bɛ don campagne da fɛ cɛbɔ fɛ sariya dɔ fana ka ta o kama k'o bɛrɛ bɛn fangaɲinitɔnw olu ka nɔnabilaw ani kalata jateminɛlaw Mali taw ani diɲɛ seleke naani taw olu ka se ka kalata jateminɛ kabini a daminɛ fa a labanyɔrɔ o y'u ka laɲini dɔ ye a y'a yira k'a fɔ u ye laɲini minnu kɛ nin ye don nataw la u ni Mali politiki ɲɛmɔgɔw bɛ na kuma a kan ka taa se forobatɔn ɲɛmɔgɔw ma walasa kuma bɛ se ka kɛ a kan a ka se ka don ba la a ko nansarala tɔnba Union Européenne ka ciden dɔw bɛna na Mali kɔnɔ ka jateminɛ kɛ n'o y'a sɔrɔla laɲini minnu kɛra olu sera ka don ba la an ka jamana fɛ o bɛ kɛ san 2 nata kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nansarala tɔnba Union Européenne ka kalata jateminɛ jɛkulu bɛ an ka jamana kɔnɔ kabini juin kalo tile 19 ka taa se uti kalo tile 30 ma ka sanga ni diɲɛ jamana tɔw ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen o ɲɛnɛmayara Mali jamana kɔnɔna na ka bɛn arabadon octobre kalo tile 24 ma k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin Nations Unies jɛkuluba ma o de kadara kɔnɔna na Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Mamadou Ben Sherifu Sumano a n'a ka jatala Dramane Male wulila ka don dugu bɔlɔnfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka kumada di Mali jamana kɔnɔden maa faamuyalen dɔw ma ka ɲɛsin don kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ hakilina ma jamana kɔnɔdenw hakilina ye fɛn min ye o ko la ani diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies a ka kɛlɛbolo minnu bɛ farafinna jamanaw kɔnɔ u yalima hakilinaw ye fɛn min ye olu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana kɔnɔ yan nɔ ni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies a ka basigili jɛkulu MINUSMA bɛ anw fɛ yan nɔ hakilina jumɛn bɛ jamana kɔnɔdenw na o la an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Nations Unies ka journée internationale a nana laɲini dɔ de kama Nations Unies yɛrɛ ye fɛn min ye n'u b'a fɔ a ma ko tubabukan na ko ONU ale créera 1945 donc ale créera Société des Nations de yɛlɛmara ka kɛ Nations Unies donc a créera kun kama o ye kelenya ani bɛn bɛ se ka na diɲɛ kɔnɔ cogo min na donc
u ye tile kelen choisi tile gansan tɛ n'o ye le 24 octobre o 24 octobre kalo tile 24 o bɛ bɛn don ma don min na u ka charte ye u ka bɛnkan sɛbɛn mun bɛ diɲɛ seleke naani jamanaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ka laɲiniw ka kɛ kelen ye u ka danni bɛn ni kelenya ye diɲɛ kɔnɔ cogo min na ni jamana bɛɛ ye u tɛgɛ nɔ bila o la ka ratifier k'a fɔ k'u sɔnna a kumakan ma donc san o san o don de u bɛ a fɔ o ma k'o ye u ka don ye n'o ye journée internationale ye journée mondiale même Nations Unies ka journée mondiale a daminɛra san 1971 donc nin y'a san 47 de a siɲɛ 47 san o san u b'a fêter donc a don olu yɛrɛ tɛ baraka don donc u bɛ conférence ni fɛnw kɛ k'a commémorer pour que diɲɛ bɛ se k'a dɔn cogo min na ka mɔgɔw hakili lajigin k'a fɔ an tɛmɛna ko minnu kan balawu minnu kɛra diɲɛ kɔnɔ n'o balawuba fɔlɔ ni filanan ni filanan banna san 1945 o ɲɔgɔn wɛrɛ kana se ka kɛ cogo min na donc là u ye journée instituée MINUSMA bɛ Mali la pour que ka maliyɛnw dɛmɛ an kana ɲina k'a fɔ ko MINUSMA nana Mali kɔnɔ san 2013 an yɛrɛ ka laɲini de la donc an yɛrɛ ka ɲɛmaw de sera diɲɛ seleke ɲɛmabaw ma k'a f'u ye k'u mago bɛ u ka na an dɛmɛ ka na ni bɛɛ an ka jamana kɔnɔ parce que problème dɔw kun nana Mali kɔnɔ n'o daminɛra ni kɔrɔnfɛ kɛlɛ ye n'o o nana continuer ni terroristes ka n'u sen don a kɔnɔ terroristes n'u ye banbaci minnu ye mɔgɔ t'a dɔn mɔgɔ siya sugu minnu don a mɔgɔ sugu bɛɛ b'a la Nations Unies bɛ financer diɲɛ seleke naani bɛɛ jamana bɛɛ de fɛ a bɛ se an ka yɔrɔw ma an ka budget ma yɔrɔ minnu na u bɛ na ni fɛn minnu u bɛ bɛnkan de kɛ fɛn dɔw bɛ na droit de douane tɛ sara la sisan olu ye bɛnkan olu ye convention a f'o ma ko convention internationale diɲɛ an bɛnna fɛn minnu kan donc u bɛ na comme u bɛ ka na anw de dɛmɛ fɛn dɔw bɛ yen fo k'an fana ka effort kɛ n'u nana ni mobiliw ye sisan ou bien n'u bɛ na ni maramafɛnw ye u bɛ ka na an de dɛmɛ taxi dɔw kan ka sara olu la bon Mali bɛ jɛ olu kɔ mais Mali fana bɛ contribuer Nations Unies la comme jamana tɔw bɛ contribuer cogo min n'u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la fana Mali fana bɛ contribuer mais jamana bɛɛ fana ka contribution bɛ dépend a ka capacité de la n'a bɛ kumakan min b'a bolo Nations Unies na a ma nɔgɔn an ka essayer ka Nations Unies mɔgɔw faamuya. MINUSMA bi ye Nations Unies ka fêti ba de diɲɛ kɔnɔ nafa de b'a fêti la parce que a b'a Nations Unies permet k'a dɔn u ye mɔgɔw bila ka taa jamanaw la kun min na u bɛ essayer k'a bɛɛ ɲɛɲini k'a faamu mais pour le cas du Mali MINUSMA nana Mali la pour que MINUSMA ka na Mali la il faut que Mali de ka Nations Unies contacter k'a f'u ye kungo b'an da la a ye n'an dɛmɛ bon kungo b'an da la o ye kɛlɛ donc Nations Unies bɛ groupe dɔ wuli u bɛ réunion kɛ u b'a fɔ ko bon Mali ye lettre ci k'u mago bɛ sɔrɔdasiw la u mago bɛ kɛlɛkɛminɛnw na pour ka taa yen nɔ donc en ce moment Nations Unies bɛ mission wuli ka na dugu b'a fɔ de par exemple France bɛ se k'a fɔ ne bɛ sɔrɔdasi 100 d'aw ma Japon b'a fɔ n bɛ gendarme 60 d'aw ma donc Chine bɛ se k'a fɔ ko n bɛ mobile 40 d'aw ma etc etc o n'a ɲɔgɔnna caman de don donc olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na mais u nana kun jumɛn na u nana kun saba de la kun fɔlɔ ka ko bɛɛ kɛ pour que guerre kana kɛ an kana se ɲɔgɔn ma kun filanan ka stabilité ka paix sigi jamana kɔnɔ et kun sabanan n'o o paix ni sigira jamana kɔnɔ o bɛ lasaniya cogo di pour que a ka kɛ paix ye paix min bɛ taa pour toujours donc ça c'est important donc maintenant u bɛ fɛn caman k'an ka jamana kɔnɔ c'est important an k'a dɔn parce que n'u nana hali ka da u bɛ jigin hôtel la u bɛ hôtel sara a bɛ économie la tourner u bɛ fɛn minnu utiliser u bɛ fɛn min dun u bɛ économie la tourner u bɛ so ta luwanse la ka jigin a kɔnɔ u bɛ économie la tourner o n'a ɲɔgɔnna caman en finish je veux dire MINUSMA bɛ yan kun saba fɔlɔ a bɛ fɔ o de ma ko article 678 article 676 6 o kɔrɔ ko ka kɛlɛ kana kɛ bon n'a ma ɲɛ kɛlɛ bɛ kɛ 7 kɛlɛ ka jɔ bon ni kɛlɛ jɔra 8 kɛlɛ wɛrɛ kana kɛ tuguni kɛlɛ min jɔra bon an k'o matarafa sa pour que an ka se ka taa an kana kɛlɛ wɛrɛ kɛ an ka diɲɛnatigɛ la donc voilà un peu Nations Unies bɛ yan kun min na u nana ni mission min ye u bilala ci min na o bɛɛ de b'o article kɔnɔ o article 678 ye. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an k'olu ɲamada.
Lagina kuna kare jamana kono fanga sinamato nyema selu ndale njalonga numba ukunye ajira kafo ubini soko ya tama bilibili buluda kabeni tarata Octobre kalo tlemuka ani sabai min dige chuku manye denda ni do sara kise yo bone anina fanga sinamato nyema selu ndale njalo yere ani lagana tigilama ukarla nywana abole kofe akadafe kwa bita fara kanuba uka nyongumbe yorola mugu fenetira akamobilila akafola halini manimato mobili betiri tiraka akashubarike jogi ni soko ya tama imbuluda kunye menye jamana nyema obeka laje meru kono conseil communal ko lu choko ukechoko dete ka fanga sinamato nyema uja nga selunda lenjalo ya yera ka fo kabina le bora ka dafe kilo fla bolile kofe lakana tigila mo yuba na mine anisirache uyemugo dayele ka nyeshemo manimato nga ka shobereke jugina mamena no korofo mena jamana nyema ufe oluyo ngalo ndigiya kerengera nyana ministre me nyashine do kuna fone dikoma amara sompari aleko lakana bate mi nyemugo dayele ate police lakala ate gendarme lakala ministre ya iraka fo nisoko ya tama imene balile kundo fangafe sharia fe ka sabu ke kwabi ke sababu ye kamoga munyuku manyaka chien ukama ko trouble à l'ordre public nga fanga sina mato bene ko ni aka lokele ye olu balime ukatama ni jako ya sharia taliunye abara da benga mvanga tala do ye nisoko ya tama buludali ye ko fanga ba fe ku bali ola. Nigeria kauka jamana kono mami ni abe kono nyama yala kono mi ngalenga do ko faki yereta ka bo jamana la akona bi wele ko biafara nandi kanu ayera bani israila batoke yoro dola nga ka yeli keme kama kono gwa nyini ngali to mi be yoro mi mai zira kataka dange chugo jume Nigeria la kana tigila maula bar sabu kadaka nandi kanu akaye ko laba kera septembre kalo litani nani samba fla anitani wolo wula sango odo la kana tigila mautara akadu koli kuba mine kata nayi bar sabu kadaka uyeru nambe aye ka fo jamana tiladu ko fo yere ma horonya ka ke akakono yeni oye biafara ye do kunya jira ka fo la kana tigila mau ya mine yere nu kende ka kundu fana no ye ka fa do ya yira ka fo halina ma fa koni abella kana tigila mau bulu marsigalo temene Nigeria kuna fo ne dila kunya jira ka fo olu balala ka felewuni gana fa bala akara anafuru musobe nyombe akanuba minu me Nigeria olu yo korofonga lundigiya ko ne meso ngake jamana nyamo ka kuma donenye kuna fo ne dila uda nga dimashi temene namdi kanu ayebela jele lafia ere kunganza bawo abe balula aminende fangafe aye kuna foni dola teme arajo so dola minze mabe ka jira ka vo tigitigi ere de do abe bani Israela jamana kono waka kenani na gijigiji akabi wele dake kanyasha kanubo mo Nigeria kerengere ne nyana biafara kono mo kalata be mina ke samba fla anitani ngono ndo jamana ko ndigisi kalata ku kanu sendo ala fafuru bakalata ka ke uka kono yeni o ye referendum nye uku yereta ka bo Nigeria la ni obi wele ko autodétermination de la région femi ngoni nyama ko na gwa nandi kanu akase bani Israela tara sera o minu be adama sumo maso minu ngeme ka jira ka fo adememba ere sorola la kana tigila mawde la nonde domina akadu la ko la Nigeria surasi ufe ta choko hunde alaka dange ko nga ko manaye mala surasi yeru lai minu nya kanuba uye ni olu ya deme odo akase kabuli minu ngeme ka dangania o yoro inga olu yu bulungani de nyashi Nigeria la kana jakulu kerengere ne service secret de mo ko olu do biso ngake adememba uye kerengere ne nyana la kana jakulu kerengere ne maduru nyona ku ya deme akase ka gana la soro ka to Nigeria ka soro kata laba Guinée équatoriale a sele yesa atamanjien umbela jele tununa maunai aka soro kata poi bani Israela Nigeria la kana tigila mo kele ko korofo ma olu yo fenenga londigi ya ko mashima deme la kana jakulu kerengere ne mauna Araba Algérie wasablo bi nyema flasoro jamana nyema yaso wasade unde kalenga de do ko fomi me nyema yala Saide Bo Hagia aka wuli kabui ko bar sabu kadaga ko yuruku ko daw yira nona wasablo nyema adunya yira ka fo e wuli tote Araba Octobre kalo le mugani nani wasade umvara la nyonga ku dongo ma dota ko kenyema ye o yakele suruba nyami ye wasablo kono Octobre kalo le tani woro temene wasade jamana nyema yaso fambe wasade ukunye ngwara da wasablo la ka gogore redo dala ko wasablo nyema tedu wa Araba temene ulabana ka paranyonga kalaje balale do ke ka jira ka fo wasablo nyema tasi yoro lable alangulo nyanedo ukama ko vacances de poste de présidence o kono wo chukula ko sharia ke meka kuma oka o kuma na ko nyema kanyini o yoro be bena doka ko ke nyema ye o nyema inde ka furuba sigili de ka ngake ka bene Araba Octobre kalo le mugani nani nyi nyema ko dunya jira ka fo yema wuli mami nga donda ka wuri aledo wasablo ta chukula Algérie jamana kono ni kuna fone di la fene do ukama ko Farida Alilat ale ya yira ka fo ni ko nyati mine akemandi jamana nyema yaso wasade umbe ka wasablo nyema wuli ko bar sabu ka daka sharia ukeme ka fo ka
jɛya wasabulon sariyaw n'o ye règlement intérieur ye wasabulon ɲɛma bɛ wuli cogo minnu na o k'a sɔrɔ wasabulon ɲɛma yɛrɛ de y'a jira k'a fɔ a b'a jɔyɔrɔ bila démission wali kelen kɛnɛya yɛrɛ kɛn tɛ k'a wolo labɔ bilen a ka se wasabulonya baara kɛ o kɛra farikolo kɛnɛya ye sa o kɛra hakiliyanba degun ye sa o n'u ko ma ko incapacité physique ou morale wali kelen ni dabama ka wele sera wasabulon ɲɛma ma wali kelen n'a taara bila jɔyɔrɔ fɛnɛ na jɔyɔrɔ min ɲɛmaya ni wasabulon ɲɛmaya bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ sariya ɲɛkɔrɔ n'u k'a ma ko incompatibilité a ko o ɲɔgɔnnaw de bɛ se ka kɛ wasabulon ɲɛma wuli kun ye a ko nka ko nin na k'o si tɛ nka caman kɛ bɛ ka jira k'a fɔ ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn min nɔfɛ bakunkolo nɔfɛtɔkɛla kun ye datugura ko ye jamana ɲɛma min bɛ fanga na bi n'a dɛsɛn bɛ k'a sabu kɛ kɛnɛya kɛn tɛ k'a labɔ Azizi Bouteflika ale ka kanbɔli n'a kanbɔbaliya ko in b'o de nɔfɛ bari sabu ka d'a kan kabini Azizi Bouteflika nana fanga na san 1999 nin n'a ɲɔgɔnna gwɛlɛya ma deli ka ye wasabulon kɔnɔ o kumana a yɛrɛ fanfɛmaw minnu bɛ yen ni olu dɔw ɲɛ bɛ a la k'a fɔ maa bɛ maa la o ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛna diyagoya cogo jamana ɲɛmaaya la a baara ta a tɛ ka se ka ko ɲɛnabɔ bilen olu de kɛn bɛ ka nin wulikajɔ in daminɛ wali kelen maa bɛ maa na min fɛnɛ t'a fɛ a ka na fanga na ni olu fɛnɛ ta bɛ fara ɲɔgɔn kan ka nin zoroba ɲami wuli wasabulon kɔnɔ politiki bina ko ɲɛdaba ngana in n'o ye Farida Ali Lati ye nin kɛra ale ka kɔrɔfɔw ye. Angola jamana gwɛlɛyaba bɛ a ka sɔrɔ siraw kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnajɛ seleke naani warisoba Fonds monétaire international FMI ye a jira sa daminɛ na k'a fɔ ale kun gɛngu bɛ ka jatew minnu minɛ sɔrɔ kɔrɔta cogow kan walikɛla jigi cogow kan ko ale ka jate ɲaamina bolo o bɛ kɛ sababu ye ka Angola maa ɲɛma jɔrɔ ni o ye Joao Lourenço ye barisabu ka d'a kan a ka wari girinya dɔ bɔra o la ni u k'a ma ko dévaluation o kɛra sa daminɛ fɛnɛ na wa gwɛlɛya in sen bɛ Angola sɔrɔ siraw bɛɛ lajɛlen de mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna mɔni ani izini ko ni taji ko o fɛnɛ kɛrɛfɛ Angola jamana juru min b'a ni sini jamana ni ɲɔgɔn cɛ o ka wuri wa dongo do dɔ bɛ ka fara o kan o bilama yɛrɛ t'an bɛ kɛ dolari wari miliyari 70 de Angola jamana maa ɲɛmaw jɔrɔ kojugu ye a ɲini diɲɛseleke naani wariso Fonds monétaire international FMI fɛ a k'a lajɛ ka juru dɔ don a la dolari wari miliyari 4 ani miliyɔn 500 ɲɔgɔn na sini jamana min ye jurumanintigi fɔlɔ ye Angola la o y'a yira k'a fɔ bilama tini fɔri foni kosɛbɛ wari dili la bilen Angola jamana ma a b'a nɛmɛ dolari wari miliyari 2 a b'o de di a bara ta Angola jamana kun gɛn kun bɛ ka dolari wari miliyari 11 de ɲini wa hali o dolari wari miliyari 2 min ni sini jamana bɛn'o di o fan kelen yɛrɛ ti di Angola jamana tɛgɛ mɔ dɛ sini jamana b'o jateminɛ k'o kɛ i n'a fɔ juru min b'a ni ɲɔgɔn cɛ n tɛ nin fan kelen in di mɔbile dɛ o bɛ sin ka bila i ka juru nɔ na ten nka maa caman y'a jira k'a fɔ wajibi kun don nin gwɛlɛya in ka Angola jamana sɔrɔ barisabu ka d'a kan jamana ɲɛmaa kura Joao Lourenço nane a ye yɛlɛmaba kɛ sariya kuraw taara ka yɛlɛma don cakɛdaw ka taabolow la olu kow kɛtɔ u ti ɲa gwɛlɛya kɔ diɲɛ kurabɔ ti taa wɔyɔ kɔ k'o kumana ko maa kun kan k'i sigi ni nin gwɛlɛya in ye. Burundi kadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sigi ka fɔ tako 5nan o bi dayɛlɛ ka bɛn ni araba octobre kalo tile 24 ye Tanzanie duguba la Arusha nka jamana ɲɛmaayaso ka nɔnabila ti ye a kɛnɛ kan o b'a jira k'a fɔ Pierre Nkurunziza nɔfɛmaw tɛna ye sigi ka fɔ in na o kɛra ko ye min ma faamu surunani donbaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna farafinna jamana kɔrɔ yanfan maa minnu ye surunani donbaw ye nka Burundi maa ɲɛmaaw kɛmɛ ka fɔ cogo sɔrɔ a la ko octobre kalo ye tasibila kalo de ye u fɛ ka ɲɛsin u ka maabaw ma minnu ye kɛlɛba kɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini Burundi jamana ye ko kumana ko o octobre kalo ni fɛn caman tɛ se jɛ nka kuma yɛrɛ koloma yɔrɔ ye min ye Burundi maa ɲɛmaaw balili ka ye a kɛnɛ kan a ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ Burundikaw ko de n'olu ma ɲɛ k'u ni fangasinamatɔnw bɛ sigi ka kuma kɛnɛ o kɛnɛ kan fo k'a sɔrɔla fangasinamatɔ ɲɛmaa minnu kan ka ye kɛnɛ kan olu tɔgɔ fɔlɔ ka bila ka taa di u ma u k'o dɔn fɔlɔ k'o ma kɛ k'o de y'a to ko u ma ye maa bɛ maa la fangasinamatɔ ɲɛmaaw la Burundikaw kɛn bɛ k'olu dɔw filɛ jamana juguw ye minnu ni minɛni ka kan k'u datugu nka Tanzanie maa ɲɛmaa ni o ye Benjamin Kpaka ye a y'a jira k'a fɔ Burundi kiri wuli bɛ maa minnu nɔfɛ k'olu caman kun ma wele a kɛnɛ kan i n'a fɔ Jean Minani ɲɔgɔn na ni ale ye Senaredi ɲɛmaa ye. Guinée équatoriale jamana ɲɛmaa Teodoro Obiang Mambazo ye layidu min da a bɛ k'a dafa k'a jira k'a fɔ a bɛ yafa kasoladen dɔw ma ka sanga ni Guinée équatoriale ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san 50 ɲajɛw ye maa 34 ɲɔgɔn na bilara a caman ye fangasinamatɔ ɲɛmaaw ye u caman min na kun kɛra faso tili soroba ɲami jamana kɔnɔ k'i disi da fanga disi la ani maaw jogini maa in fanba ye fangasinamatɔndenw ye fangasinamatɔ min bɛ wele ko Parti citoyen pour l'innovation maa min bilara n'o jɔra maa caman hakili fɛ tɔgɔtigi do ko Cipriano Nguemamba
ale kun ye surasi ye lieutenant colonel kun do Guinée équatoriale surasiya la nka kɔsada in na Guinée équatoriale ma ɲɛmɔgɔw ye a yira k'a fɔ jaso min kun b'a fɛ k'a kɛ ka ɲɛsin u ma n'a balila k'ale kun bɛ u maw na a yɛrɛ bolibaatɔ taara minɛ Nigéria de Nigéria ma ɲɛmɔgɔw fɛ olu ka sɔrɔ k'a bila ka na di Guinée équatoriale ma ɲɛmaa ma yafa kɛra ale fɛnɛ ma nka fangasinamatɔnw y'a yira k'a fɔ n'a ta bɛɛ olu ka maa fila ɲɔgɔnna fara kaso la yanni yafa ka kɛ ko lakana tigilamaw y'u sɛbɛkɔrɔ lajaba n'u ko ma ko torture maa min na ni Teodoro Obiang Nguema ye o kɔrɔfɔ mɛn jamana ɲɛma ani Espagne kaw ka kunnafoni di so dɔ ni ɲɔgɔn cɛ a y'o kɔrɔfɔ nkalontigiya k'a fɔ maa kelen tɛ yen ko min sɛbɛkɔrɔ lajabara fangasinamatɔ ɲɛma minɛnenw na kaso la maa 50 ani maa 5 wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen fangasinamatɔ ɲɛmaw la jamana ɲɛma yafara minnu fɛnɛ ma grâce présidentielle in senfɛ. O de bɛ dansigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan k'a bɛn ne ni kun bɛ ɲi kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ ka lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la ni ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni anw na laseli nata an bɛna na ɲɛgɛn sɔrɔ nin kelen kelen in kɔnɔ kuma kelen in na aw ni ce aw k'an bɛɛ sani o cɛ.